Papa, oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas kalanké? Mais où est-ce que tu es ça? Ah, en mettant EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turcola de Madela Koi, Fiau, Fuaka, Ie Banani Cardon, Cardona Kari, Mimica Sabaga Dangarika, Armadeka Yinamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Fuaka, Ie Lacolson, Master, Affair Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Calabancoa. Famille santé bara Mayesa, Nimbela de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigé, formation de qualité, doctorat Siraka, même c'est égal au Cafon, au cas de mission de Foutna Yélené, au plat de Lebekala, ni Lacolso Dagabana Nuna, ou Bolofaro de Flani, cycle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au coffre, aide-soignant, catapara matronica, Nimbela de Lesledo, École de santé Kaladana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla, Aïwa, la Colisée, Annie la Colisée Zomo, Aya Seva Jona, Aka la Colisée Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Fla on vers Calabangoya, Hôtel Wasulu Coffre de Joy, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaufi. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fogata korobaya, ma koro kulufana dege bolla bara la fomni watijan, obela jele misega ke CFP-KSI alekona na Segu Dar Salam. Niye kalanso intaka lajɛ maa mun b'a fɛ ka maçonnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ, i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste ye, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ, sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min. N'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma, a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam, yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ, tɔn artisanal ale la, Medine sugu kɛrɛfɛla la, walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96. Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye, CFP-KSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kurani na ale dayɛlɛla nin waati in na. Denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen. O ye u ka crèche ye. Maternelle ale kɔnɔna na petite section, moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma. O bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye. Ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na. Min ye kanko ta fanfɛla la, français kalan bɛ k'a kɔnɔ, anglais kalan ale ni arabu kalan. Min ye complexe scolaire le printemps ye,
a dayɛlɛlen no ɲamakɔrɔ kurani na sugu ale masuruna na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ fo ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin yirimajɔ ATT-Bugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ yirimajɔ ATT-Bugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛn sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo 3 o kalo 3 fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sitan sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera
Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Filɛbaw ni an lamɛnbaa cɛ an n'a muso a bɛɛ lajɛlen fo wulada in na min ye an ka don kibaruyaw ye sa wolomasiri tabaw keba olu ye wulikajɔ belebeleba kɛ Kayi ani Ɲoro o fanfɛla la Sanderekaw fɛ yen bagan caman u y'o ndaraki bamanciwale kɛbaw la olu minnu kun taara k'u taara jaga minɛ maaw la misiw ula segira kunungo Ɲoro kɔnɔ aw na o jaw ye kɛnɛ in kan yan charbon bɔrɔ talaw ko olu bɛ ka degun kɛ Burkasumbugukaw fɛ yen maaw y'a yira sa ko fo fɛrɛ ka sɔrɔ a la ko sɔn tɛ a bɛ ka degun kɛ an na o fana ɲɛfɔ aw ye kɛba kɔkan kibaru diɲɛ duurula k'a sɔrɔ fo ma fɛ Trump ka se a danganimayara kɛba sɔgɔmada in na an kun bɛ k'a fɔ n'an da kɛrɛ ye sisan an b'a fɔ n'an da cɛmancɛ ye Trump ye États-Unis jamanakuntigi 47 ye san 78 a bɛ segin ka na Maison Blanche la san 4 a dasilen kɔfɛ san 2020 san a bɛ segin ka na tuguni ka na kɛ Américains ka jamanakuntigi ye diɲɛ magobatigiw caman diɲɛ jamanakuntigiw caman diɲɛ sengulaw caman kɛba olu ye batakiw ci a ma ala kelen-kelennu an n'o fɔ nanzaralakaw n'o ye Européens ye olu kɔni jɔrɔlen u jamanaw u ye kasi daminɛ ka ban sabula n'i y'a mɛn ko OTAN États-Unis do Trump ko k'ale tɛna kɛlɛ da don dɛ wa kɛlɛ minnu bɛ a bɛ n'olu da faga fana an tɛ dugawu kɛ an bɛɛ ka hɛrɛ bɛ diɲɛ in basumalen de la koyi nka maa si kana fili i ka nafa ma dɛ wulada in na farikolo ɲɛnajɛ fana kibaruya bi yan Maliki Yalugu i b'o dɔn ale kɛra meilleur joueur ye fan dɔ fɛ an kɔni ma kupu sɔrɔ sa n'o ye UEFA kupu ye nka min ye jɔyɔrɔw ye an ka denmisɛnninw ye jɔyɔrɔ ɲɛnama bɛɛ lajɛlen sɔrɔ meilleur gardien meilleur buteur meilleur joueur ye an y'a bɛɛ de cɛ ka na n'a ye an kɔni ma kupu sɔrɔ o denmisɛnninw an n'olu tɔgɔ di maaw ma an ka kamalen dɔ fana bɛ yen ko Amidu Maliki ale fana Amidu Sake Amidu ale fana ye transfert ba kɛ transfert min n'an bɛna an da don la kɛba ka ninnu bɛɛ lajɛlen da maaw olu tulo kan sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala mɔgɔ bɛ se k'a faamu cogo min.
Ambe aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔ jani sugantili la yaasa ka se ka ka kuwariyaw sɔrɔ wolomasiri tabaw olu bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri la hali bi jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ nin y'a tile saba ye Ɲoro mara la kɛrɛnkɛrɛnnena dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Samatarakaw ale ni Sandare ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se fo Jɔnkakaw ka fanfɛla ma sa min ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ Sandare marabolo kɔnɔna na wolomasiri tabaw kɔni ni bamanciwale kɛbaw karila ɲɔgɔnna ye karili ɲɔgɔnna armée kɛba ninnu nana k'u nana jaga minɛ mɔgɔw la u y'a misi moto dɔw min ye bamanciwale caman k'olu bɔnɛ u nun na ka sɔrɔ ka na ni nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen Ɲoro kɔnɔna na nin y'u dontɔ o jama de ye tan maaw de bɔra sa k'u kunbɛn ka tɛgɛrɛw ni dununw f'u kun kunun u sera Ɲoro nka min ye kɛlɛ in a kɛra nin y'a tile saba ye bamanciwale kɛbaw ni ɲugawale kɛbaw olu kɛlen ka taa daga sigi maaw da la k'u ka jaga bɔ u bɛ jaga in tɛ misi de la sa kɛba k'u yuruyala n'o ye ka t'o bɛɛ lajɛlen feere armée ale ye kibaruya mɛn k'u bɛlɛnnen don yɔrɔ dɔ la a ye wulikajɔ boloda ka bɔ Ɲoronkaw fɛ yen ka sɔrɔ ka taa ninnu kama u ye maa caman fa u la min ye minɛnw caman n'o ye motow ye u y'olu minɛ bagan ninnu armée a ka se kɔfɛ a nana n'olu bɛɛ lajɛlen de ye Ɲoro kɔnɔna na nin y'u segitɔ ye ka bɔ o baara de la min ye kunu Ɲoro dugu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen de bɔra kɛba k'u kunbɛn k'a yirula k'a fɔ ko u ye baara min kɛ k'a jar'u ye a bɛnn'u ma min ye sɔrasiw ye u ko ko maaw k'u hakilila tigɛ Ɲɔrɔ dɔrɔn tɛ dɛ Mali fan bɛɛ de don cɛsiri ni wulikajɔ u bɛ k'u se fɛn fɛn ye u bɛ k'a kɛ nka kɛba jamana in de ka bon jamana in ka bon wa min ka di bɛɛ ye o ka di armée yɛrɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan se k'a sɔrɔ Mali fan bɛɛ a ka d'u ye nka bi u bɛ ka min kɛ an k'an wasa don o la yaasa don nataw olu fana bɛ se ka ja nka bi kɔni armée de bɛ wuli ka taa terroristes ɲini kɛba armée de bɛ wuli ka taa minɛnw daraki armée de bɛ wuli ka cɛsiri kɛ yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min nka o kɔrɔ tɛ ko fan bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔ ye dɛ yɔrɔ dɔw la halisa bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw bɛ yen nka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna sɔrɔsiw bolo yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min i n'a fɔ nin bagan minnu e kun ye jaga dɔ bɔ wa e ma fɛn bɔ e tɛ taa lajɛ an ka ntura fila tununnen kun don dɛ n'a bɛ ninnu cɛla ye an n'an da mulanse kɔni n'an ka ntura yera nin na kɔni o dagadana dɛ nka anw ta tununa Segu yan fan de fɛ est-ce que u bɛ se ka taa ye Ɲoro jaga u bɛ se ka na ni jaga taama ka na n'a ye foyi yan fulaw de b'a kɛ dɛ ayi parce que ni misi sɔrɔla ka ban misi kɔni maa min bɛ bila a ɲɛ a b'o de suit an bɛ dugawu de kɛ sa armée bɛ wuli ka jɔ min na a n'a bɛ baara min na nin waati in na kɛba a ka se ka sinsin yaasa lafiya ni basigi an bɛ ka o min ɲini o ka na an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kɛba ɲɛda tɛ terroriste la dɛ maninka b'a la bamanan b'a la fila b'a la burudamɛ b'a la Mali mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ a la sabula u donna maaw n'u hakili de cɛ siyako kɛlɛ tɛ dabiyako kɛlɛ tɛ kabilako kɛlɛ tɛ nka yɛrɛ ɲini ani ka basigi la don an ka jamana kɔnɔ o kɛlɛ de don e ka ni misi caman ba den lajɛ bani k'u ye nin bɛɛ cɛ ka taa n'a ye ko mɔgɔw ka jaga yɛrɛ bɛ bɔ cogo min na yɛrɛ a ma taa o sira yɛrɛ fɛ kɛba n'an seginna ka na Bamako an bɛ taa Burukasombugu la u y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na min ye charbon talaw ye k'u bɛ ka courant filiw tigɛ yen an ye an balima dɔ sɔrɔ ale ye ɲɛfɔli k'an ɲɛna o la waleya in bɛ ka cogo min na an ka jɛ ka ale lamɛn. An sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Burukasombugu ma Burukasombugu Konatɛbugu quoi Burukasombugu yɔrɔ dɔ b'a wele ko Konatɛbugu wala an sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen bon n bɔra ka vidéo min ci ma sisan u ka jitɔ ni fɛn ninnu minnu na ni charbon ni fɛn ninnu ka sɔrɔ nin degun de b'an kan ninnu ka tɔɔrɔ yɛrɛ de b'anw kan walahi ne t'a dɔn ninnu bɛ se ka tɛmɛ poste la ka se fo dugu kɔnɔna la cogo min na ninnu filɛ dɛ kuma bɛɛ n'u ma an ka wusi dɔ fili tigɛ an ka sigida wusi dɔ fili tigɛ wa an ka sigida kuran filiw tigɛ dɔ la ta de la ka kɛ o ye kuran fili u nana ka kuran fili tufa o y'a sɔrɔ kuran bɛ yen yɔrɔ a ye masigi a ye mɔgɔw ka yɔrɔ jeni ɲɛma sɔrɔ a la bon parce que a kɛra dugu tilama ɛri min na o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen donc a taara mɔgɔ kelen de y'a ye kɔfɛ de masigi kelen o bɛntigi dɔ de na baara la
ko charbon-tigi ninnu don k'olu nana baara la ka a tigɛ quoi parce que a kɛra mɔgɔ kelen min na ale fana ma se ka bɔ quoi ale ko charbon-tigiw nana baara la ko a tigɛ o kɛra 2 heures 3 heures wagati o bɛ tɛmɛ olu wagati donc o nana a tigɛ o la ka taa an yɛrɛ ka da yɔrɔ la o y'an ka courant fil dɔ tigɛ yen nɔ courant fil dɔ o y'o tigɛ yen nɔ ala ka wifi fili fana tigɛ an yɛrɛ ka da yɛrɛ la parce que an ka yɔrɔ bɛ ne bɛ yɔrɔ min na o ni gitɔrɔn o bɛɛ bɛ gitɔrɔn da la yen nɔ quoi tuma bɛɛ an m'o filime an yɛrɛ b'a f'u ye mais an yɛrɛ seko t'a la parce que n'a fɔra mɔgɔ minnu bɛ sigi poste la charge sugu dɔ bɛ yen a man ka yɛrɛ mobili normal mobili man ka modifier ka tɛmɛ a normal kan fɛn foyi tɛ a man ka modifier ka tɛmɛ a normal kan ni normal tɔw ye normal min di 5 degrés a kan ka dɔ de ma et puis mobili charge bɛ se o de kɔrɔ fɛnɛ mais ɲɛnɔ poste la u b'a fɔ k'olu bɛ tɛmɛ poste la ka se anw ma ko poste mɔgɔw ma kɔrɔfɔli min dɔw kan k'a bɛna se k'o dɔw kan cogo di parce que olu bɛ wari sara poste la n'a hakili la a bɛ hadamaden ka santé hadamaden ka santé de jateminɛ charbon bɔrɛ min bɛ da ni charbon bɔrɛ kelen bɔra ka bin mɔgɔ mɔgɔ ye a bɛ se ka accident min provoquer jamana kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔ joli ni to nin na a bɛ se ka mɔgɔ joli kɛ mɔgɔ joli nin na i b'o de la e bɛ to nin mɔbili débit la k'i bɛ tɛmɛ ala ka kisi ni fiɲɛ ye charbon ta wala u mana tu dingɛ kɔnɔ charbon ka bɔ ka bin dɔ ye dun a bɛ accident joli provoquer a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ joli bana fo mɔgɔnifin i kana to i yɛrɛ kelen poste kɔnɔna na f'i ka hadamaden tɔw layɛ nin bɛ se ka kɛ gɛlɛya jamana ma nin bɛ se ka kɛ gɛlɛya jamana kɔnɔdenw ma f'u k'o de jateminɛ jamana kanu an b'a fɔ an da la mais an dusukun na jamana kanu tɛ yen parce que ni don min na ni se kɛra min ma o bɛ wuli o bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye n'i ko jamana kɔni jɔli i b'a daminɛ i yɛrɛ jogo de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka se mɔgɔ wɛrɛ jogo ma o de kɔni tun bɛ ne fɛ ka f'i ye Kasimu. Ayiwa Keba charbon a yɛrɛ sɔngɔ gɛlɛyalen don Bamakɔ bi o a bɔrɔ kelen tɛ 1200 de la sa ni a doni fana kɛra degun fana ye a ko tɔ o bɛna na gɛlɛya kosɛbɛ n'an bɔra charbon feerelaw la min ye Umaru Mariko ye Mali Jet maaw y'a jira k'a fɔ ko Umaru Mariko n'ale bɛ kɔ kan nin waati in na k'ale ka passeport kɔni k'o dati banna Keba passeport in dati banna Mali Jet maaw y'a jira sa k'a fɔ ko Umaru kɔni bɛ ka weleli kɛ yaasa min ye an ka jamana minisiri ni jamana wɛrɛ minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye o bɛ se ka a bɔ degun in kɔnɔna na cogo min ye passeport kura ko bɛ se ka d'a ma cogo min na sabula a ka laɲini o de ye nin waati in na ale bɛ kɔ kan Mali web maaw ko min ye nin ko in ye ko a kɔni bɛ sɔn ka maa caman sɔrɔ dɛ Keba minnu taalen don kɔ kan a fɔ n'i ye nationalité falen sa dɛ n'o tɛ kɔni ni nin banna k'i to yen anw yɛrɛ mun b'a kɔnɔ an ma papier ninnu sɔrɔ o kuma tɛ maa min bɛ kɔ kan est ce que a ko bɛna nɔgɔya n'an bɔra Mali Jet la Mali web la an bɛna an ka jamana kɔnɔna kibaruya la yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma min ye lamɛrikɛnw ka baɲumankɛ tɔn jɛkulu min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don yiriwali ma n'a bɛ fɔ a ma ko USAID ale ye dɛmɛ ta sa sefa wari miliyɔn 150 sefa wari miliyɔn 572 dollar wari la dollar wari miliyɔn 572 ale y'o don dɛmɛ na sa yaasa ka se ka di Mali Burkina Niger Nigeria Cameroun ani Chad ma min ye USAID sa ko nin waati na baloko gɛlɛya kɔni bɛ sɔn ka na kosɛbɛ o baloko gɛlɛya hukumu kɔnɔna la sa ale kɔni ye dɛmɛ kɛ dɛmɛ min na to nin waati na nin jamana ninnu bɛ se cogo min na ka bɔ degun kɔnɔna na USAID ko a ɲɛmaaba min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Samantha Power ye ale kɔni ko nin dɛmɛ in kɛra sa nin waati na min ye sanji kɔlɔlɔ bolila jamana minnu kan cɛncɛn fo ka jamana minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ka bolofaraw b'olu kɔnɔna na kosɛbɛ o ye Mali Burkina Faso Niger Nigeria Cameroun ani Chad k'u kɛ k'u boloma dɛmɛ yaasa musaka ko olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min diɲɛ seleke naani tɔnjɛkulu min bɛ yen ko UNESCO ale ye hinɛbaliya o sɛbɛn fana bɔ sɛbɛn in sa ale bɔra novembre kalo tile 2 a kɔnɔna na u y'a jira sa k'a fɔ ko san 2022 ka b'o la ka na san 2023 la sa Keba ko kunnafonidila maa 162 ko o de fatura koyi ko n'i y'a jateminɛ
ko minnu bɛ bi n'olu bɛ baara kɛ kunnafonidila minnu bɛ baara kɛ yɔrɔ la mankanw bɛ yɔrɔ min kɛlɛw bɛ yɔrɔ min guerrew bɛ yɔrɔ min ko a caman sɔrɔla o de senfɛ UNESCO ka sɛbɛn kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko bɛrɛ ka don kow la sabula san 2 laban ninnu kɔnɔna na min ye kunnafonidilaw ye u ye degun sɔrɔ u ni tora kow la min ye yɔrɔ caman bɛ fana baara nɔgɔyalen t'u bolo u ka baara gɛlɛyaw fana caman bɛ a la u yɛrɛ ka sɛbɛnw dafabaliya o bɛ a la Burkinakaw fɛ yen Colonel Paul Henri Sandago Damiba k'u y'ale gɛn ka bɔ wolomasiri tabaw ka tɔn na dɛ keba min ye Damiba ye ko nin waati na k'a ye ko kɛ min kɔni bɛ tali kɛ sɔrɔsiya yɛrɛ gundow ni sɔrɔsiya baarakɛcogow bɛɛ lajɛlen sɔsɔli la ko wa fana ko a ye tɔgɔ tiɲɛ fana ta ka ɲɛsin Burkina armée ma a bɛ ka waleyaw kɛ k'i to kɔ ka waleya minnu bɛ na kɔkan mɔgɔw k'olu ɲɛ don Burkina jamana na Bamanci wale n'u ka walekɛbaw k'olu dɛmɛ maa minnu bɛ n'olu b'a fɛ ka Burkina dafiri ko a n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o de la sa wolomasiri tabaw ka san 60 ni ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaakɔrɔ ye n'o ye Damiba ye ko ale kɔni gɛnna sa ka bɔ yen président ale de ye décret ta n'o ye Ibrahima Traoré ye k'a yira k'a fɔ ko Damiba kɔni ko a sen tɛ olu ka gun kan tuguni ko a sen tɛna y'o la Niger jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko yaasa basigi ni lafiya ka don Niamey dugu kɔnɔna na n'o y'u ka faaba ye keba k'u bɛna wuli ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin moto taxitigiw ma min ye moto taxitigiw katanintigiw k'u bɛɛ lajɛlen a bɛna na ɲini u fɛ Niameykaw fɛ yen u ka sɛbɛn ɲini min b'a yira k'a fɔ k'u lakodɔnnen don lakodɔn sɛbɛn k'u k'o ta yɔrɔ bɛ yɔrɔ la fana faaba kɔnɔna na u tɛna se ka tɛmɛ olu la tuguni u y'a yira fana k'a fɔ ko sɛbɛn yɛrɛ tali kɔfɛ maa minnu bɛ moto ninnu boli u k'u jija min ye permis u ka t'o fana ta u k'a yira fana k'a yira k'a fɔ nin waati la ko sɛbɛn yɛrɛ b'u bolo mun b'olu yɛrɛ yamaruya wa min ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ka faaba yɔrɔ bɛna na kɛ yɔrɔ la moto ninnu tɛ yamaruya u ka boli ye tuguni ka ni ale fara moto taxi ka Niger ale kɔnɔna na keba n'an bɔra Niger an bɛ taa RD Congo Luturikaw fɛ yen maa minnu ye kɛlɛkɛlakɔrɔw ye n'olu b'a fɛ ka don u ka jamana kɔnɔna na nin waati na ko mun ye mugu ta u ko k'u ye marifa bila han miliciens k'olu kɔni olu sen tɛ kɛlɛ la tuguni u bolo tɛ kɛlɛ la wa olu ka marifaw bilalen filɛ nin ye k'u b'o fɔ RD Congo maaw ye Uganda tasuma min mɛnɛna ni sanpɛrɛn ye o mɛnɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka t'olu ka faaba kɔnɔna na n'o ye Kampala ye u y'a yira sa ko denmisɛnnin 13 o min fatura o kɔfɛ sa polisilakaw ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a yira ka wasa ko maa 34 ɲɔgɔnna olu bɛɛ lajɛlen jogina waleya in senfɛ min ye sɔrɔsilakaw ni polisilakaw ni finitigilakaw ye u y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi sabula maa caman bɛ yen min ye sanpɛrɛn in ye a jiginnen a ka degun ni kɔlɔlɔ yɛlɛla olu fana kan Botswanakaw fɛ yen maa minnu bɛ sa n'olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ IDC ye yaasa ka se ka taa kalata la ko olu kɔni bɛ ka meru kɛ u n'u ka sɔrɔdonbaga n'o ye avocat ye yaasa kalata jaabi min bɛ u bɛ se k'o dɔn cogo min kabi alamisa tɛmɛnen min ye kalata olu jaabiw bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni olu kɔni sigilen don sa k'o kɔnɔ min ye wasaden kalata ye ale jaabi ko o tɛna taa fiyewu k'a sɔrɔ min ye jamanakuntigi kalata o fana jaabi ma bɔ u dun b'a dɔn n'u ma lakɔlɔsili kɛ ko a ko bɛ kuncɛ yɔrɔ min jamanakuntigi kura a bɛ fanga ta k'i sigi Botswana kɔnɔna na min ye ɲamini tɛna se ka ye a la keba diɲɛ bɛɛ lajɛlen kun ɲɛsinnen don États-Unis ma surɔ k'a daminɛ kunungo fitiri la sa fo kana se sɔgɔmada joona in ma min ye jatedenw tun bɛ ka bɔ cogo a bɛ ka bin ten ko daminɛ Kamala Harris ni ale ye démocratiw ka musobɔ ye ale tun bɛ ten ka keba nka su bɛ taa kɔrɔbaya waati min ye votikɛlabaw ye duguba minnu bɛ États-Unis olu kan ka kala ta olu ka jaabiw ye ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka taa Donald Trump ale kanu na Amerikɛnw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ Donald Trump de kɔ nin waati na sa kalata in yɛrɛ hukumu kɔnɔna na keba kalata hakɛ min kan ka sɔrɔ olu fɛ yen n'o ye kalatala belebelebaw ye n'i ye 270 sɔrɔ o la o y'i kɛlen ka se sɔrɔ nin waati na Donald Trump ale bɛ 277 de la Kamala Harris bɛ 220 na baara kɔni o banna Trump yɛrɛ ye kuma ta nka keba bi diɲɛ kɔnɔ maaw sirannen don mun ɲɛ Donald Trump nali fanga la a ko fɔlɔ ye mun ye a yɛrɛ ko ale tɛna kɛ kɛlɛkɛ masakɛ ye koyi ko kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale sen tɛna y'o la a na kɛlɛw dafaga
min ye OTAN ye o kɔnɔna n'a lajɛ k'o yɛlɛma kosɛbɛ Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛ fana ko a n'a ɲini fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la. Donald Trump fana ko OTAN kɔnɔna na ko ale kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi mugu kɔni o ti cɛ ka di maa ma ko ka taa kɛlɛ kɛ dɛ. A bɛ sigi a bɛ kuma fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ kow la. Jamanakuntigi nanzaralakaw olu sirannen don a ye min na o ye olu wasa de da États-Unis kan u bɛ musaka bɔ u bɛ kɛlɛkɛcɛw bɔ wulikajɔ fɛn fɛn mana kɛ u b'o kɛ ko Trump ko min Américains ye min ɲini a fɛ o ye k'u yɛrɛ ka sɔrɔ ka dɔ sɔrɔ u ka se ka baara kɛ basigi ni lafiya la u ka jamana kɔnɔ mankan kuntan kolon caman ba in ka diɲɛ wuli k'a da sen kan a k'a sen bɔ o bɛɛ lajɛlen na dun ka fa ka sabati u taabolo ka sabati a yɛrɛ ka maaw y'o de fɔ sɔgɔmada in na ani ale yɛrɛ ko min ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ye u bɛna na ɲɛsin o ma a yɛrɛ ko ale tɛ kɛ kɛlɛmasa ye dɛ ale bɛna kɛ kɛlɛ dafagabaga de ye maaw k'o bila u kun na wa kiba ye min fɔ sɔgɔmada in na n bɛ segin o kan a yɛrɛ o fɔ dɛ ale ye États-Unis jamanakuntigi de ye Américains de ye kala ta ale ye u b'a fɛ laɲini min ka kɛ ale bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna na kiba Trump tali ni sisan cɛ kuma misɛnw ni dajukɔrɔ kumaw cayalen don fa bɛɛ lajɛlen fɛ san 78 jamanakuntigi kun don k'a daminɛ san 2017 ka taa bila san 2021 na a bugɔra kalata min n'a tun ye wulikajɔ kɛ ka taa ni maaw ye f'u ka président sigiyɔrɔ la ye ka taa mankan ci ye n'o y'u ka assemblée ye n'o ye capitale ye a fɛmaw taara kɛ ka yenfa kɛba i b'a fɔ anw ye min ɲɔgɔnna kɛ yan jɔnkuna la nka olu ma jamanakuntigi sɔrɔ dɛ. Trump a bɔra girigara bɛɛ la ka taa don procès la procès tɛ procès ye a bɛ wele tuma caman kiiri bankun kan fo ka na se nin waati ma kɛba halisa nin novembre kalo in kɔnɔna na Trump a kan ka lajɛya ɲangini dɔ senfɛ nka komi jamanakuntigi don a bɛ se ka o dulon k'a fɔ ko k'o ko to yen ko fo waati min n'a bɔra fanga la ani ɲɛsin o ma o yamaruya o b'o a bolo États-Unis fanga la a ko fana ko Américains fɛ yen olu ka jamanaw caman de faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ États-Unis ye a ko olu jamanaw kɔnɔ maraw bɛ kɛ cogo min ale tɛna na i sen don la nka dugudenw kɔni ka miirinaba ye min ye suko ni dugusajɛ maaninfin bɛ se ka baara kɛ cogo min ko ani hakili t'o la wa a ko fana ko tunkarankew olu tɛna na u cɛ ka na u fɛ yen ten tuguni ni maa min bɛ na f'i ka na cogo ɲuman na i ka bɔ cogo ɲuman na i ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na k'a bɛna hakili t'o la wa kɛba musow ma kala ta Kamala Harris ye dɛ musow ayi u ma kala ta ye n'o tɛ ni muso ye kala ta a kun tɛ baati olu ka ca ni cɛw ye o nka États-Unis u ko zen maa caman de fana bɛ min yɛrɛ minɛ kalata in na nka o bɛɛ n'a ta min ye Donald Trump ye ale kɔni ye se sɔrɔ a bɛna na kɛ u ka jamanakuntigi 47nan ye a ka fanga ta o kan ka kɛ janvier kalo nata in kɔnɔna sabula olu ka ko bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kelen kan a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔlen don min ye Donald Trump ye a kɔni ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin a lafasabaga n'a kanubaw ma nka ale yɛrɛ kɔni ko sa ko Américain bɛɛ de ye kala ta ale ye keba i b'a dɔn ko kalata in kɛrɛfɛ u ka wasabulon kalata tun bɛ yen u ka samuru kalata tun bɛ yen gouverneur sugu tun bɛ yen Trump ma da gayini ma koyi a ye nin bɛɛ de salo a nɔfɛ maa maa y'a kanuba ye ale y'u bɛɛ de cɛ ka yɛlɛ hawu u ma tɔ to ninnu na dɛ Trump n'a ka maaw u ye fan bɛɛ lajɛlen de tɛmɛ o la sa diɲɛ kɔnɔna na maaw kɔni ye batakiw ci a ma maa fɔlɔ min ka bataki n'an y'o ye o ye Erdogan ye n'o ye Turki jamanakuntigi ye a ko olu ka jamana ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ ko u na baaraw kɛ ko min ye kɛlɛw ye diɲɛ kɔnɔna na ko ka se ka olu ko nɔgɔya Palestine ko min ye Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ye ko a hakili la k'o na ban sen wa fana ko a hakili la ko min ye Trump ye a na dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan yaasa diɲɛ bɛ se ka basigi cogo min na Fort Esosina Ɲasime ale fana ye bataki kɛ a ko a b'a ka foli ani Togo ka foli k'o ta k'o ɲɛsin nin waati na Donald Trump ma ale min kɛra États-Unis jamanakuntigi ye k'a b'a fo k'i n'a fɔ laadala kalatala minnu bɔra ka kala ta ye k'a bɛɛ lajɛlen ye Américain denw ye k'a b'olu fana fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la ko wa fana k'a b'a ka danaya kurakuraya Trump kan ko wa k'a b'a dɔn ale ka jamana n'o ye Togo ye ale ni États-Unis
u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min bɛn ni kelenya sira fɛ adamadenya tɔbɔtɔli sira fɛ ko na to senna ko min ye américains ye ko jamanaden jijalenw don cogo min k'u yɛrɛ fana b'a ɲini sa Trump fana ka kɛ jamanakuntigi jijalen ye yaasa diɲɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min Emmanuel Macron ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin a ma ka kɛ ni a ka fanga sɔrɔli ye min ye Macron ye keba a ko Allemagne ka chancelier n'o ye Olaf Scholz a y'o wele k'a fɔ ɲɛna ko wa ko min ye Donald Trump gagné min filɛ nin ye k'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye bɛn an k'o sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ an k'an jija ni américains ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ n'an ka nafaw an'an ka taabolo n'an ka tabiyaw ye keba diɲɛ min ye Basiru Diomaye Faye ye o fana ye foli ta ka ɲɛsin Amérique jamanakuntigi ma farafina kɔnɔna na yan fana an y'a ye k'a fɔ min ye Egyptekaw ye olu fana ye bataki bila ka taa diɲɛ fan caman fɛ premier ministre roi min ye golfe kɔnɔna na ni Émirats ye ale ni Arabie Saoudite u bɛɛ lajɛlen kɔni ka foli sɛbɛn olu cira nka min ye irisina kɔladenw ye an m'olu ta mɛn fɔlɔ dɛ BRICS jamana olu ma foli bila ka na fɔlɔ keba nka n b'a dɔn i b'a sɔrɔ u bɛ ka jaabiw de kɔnɔ yaasa ka se ka kuma nka don nataw la an na olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'o da maaw olu tulo kan anw bɛ se ka min fɔ États-Unis ale ko la bi o ye nin ye Faransikɛw fɛ yen ne Michelin ko san 2026 k'a bɛna a ka daw tugu min ye Michelin ye ale bɛ vanw de feere a bɛ pinaw feere a ka usine min bɛ bi Faransi fanfɛla la sa ko o kɔni ko ka sugu goyara kosɛbɛ ko camion ko olu pinaw tɛ san tuguni min ye pine barikama minnu n'olu b'o dilan k'olu tɛ san ko diɲɛ dugu caman na bi jamanaw bɛ ka pine dilan kɛ jamanaw yɛrɛ bɛ ka u yɛrɛ yɛlɛma ko ye ko n'i ye gun ta fɔlɔ olu tun bɛ taa n'u ka minɛnw ye yɔrɔ o yɔrɔ la ko olu bɛɛ lajɛlen sugu goyalen don bi maaw yɛrɛ kɛlen don ka t'u jija u yɛrɛ ye kunun ko sa ko a ye a ka baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan n'o ye maa 1254 ye k'a f'u ɲɛna ko yɔrɔ bɛna datugu san 2026 kebakɔrɔ tɛ san wɛrɛ dɔrɔn de b'u bolo Michelin bi pinɛ tɛ dɛ e t'a dɔn anw fitininama anw kun tɛ pinɛ wɛrɛ dɔn ni Michelin tɛ Espagne premier ministre n'o ye Pedro Sánchez ye kunun ko ale y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye dollar wari ye euro wari o kɔni miliyari 10 k'u bɛna n'o ta sa ka di maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye degun sɔrɔ sanji jiwoyo taara ni minnu ye u fɛ yen maa 200 minnu ka maaw tununa nin ko in na k'a fɔ maa 200 minnu tununa olu somɔgɔw baarakɛyɔrɔ minnu ka minɛnw tiɲɛna ko wari in kɔni bɛna ta sa ka di olu ma u ka se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'a ye gouvernement ale tɔgɔ la keba min ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ an b'a yira bɛɛ la sa k'a fɔ an ka denmisɛnninw minnu tun bɛ wolofaw fɛ yen tɛ yan Seydou Dembélé ale kɛra meilleur joueur ye Ibrahima Diakité o kɛra meilleur passeur décisif ye passe 4 Bakary Sempara o kɛra meilleur buteur ye but 5 min ye an ka gardien fana o fana kɛra cɛlikɔlɔsila ɲɛnɛma ye an ka denmisɛnninw ye prix in bɛɛ lajɛlen de cɛ ka na n'a ye fana kɛra coupe ye keba an k'u fo u y'u se kɛ ni ne kun y'u se an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn kunun ko Real Madrid k'a binna ko kura kuma cayalen no bi min ye Ancelo wa n t'a dɔn jumɛn de ye aw de b'u dɔn ye dɛ anw kɔni tɛ a tubabu balontan in ta anw ka koba ye ten o UEFA kelen hukumu kɔnɔna na an ka balontanna min bɛ n'ale bɛ nin waati in na sa n'ale bɛ Stuttgart la olu ni Borussia Dortmund jɔra Borussia kɔni y'u gosi 1-0 ta ko 4nan no Ligue des Champions na min ye Maliki Yalikuye ye ko ale taara ka kɛ maa ye maa min ye ndolata ɲɛnama kɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan nin waati in na sa o jɔnjɔn kɔni UEFA y'o d'a ma Maliki Yalikuye yɛrɛ Mali ko a ma o ta de sabula somɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u k'a to fɔlɔ a ka basigi a bɛ tɔn min na n'o ye Sturm Graz ye a ka se ka basigi fɔlɔ ka balontan dɔɔni kɛ n'a o ɲɛma jɔra tuma min Mali équipe kɔni ko a na jouer o la min ye Maliki Yalikuye ye kunun ko ndolaci la n'a sɔrɔ u ka tɔn kɔni bacira ale kɛra balontanna ɲuman ye joueur feereliko hukumu kɔnɔna na Amidu Magalu san 18 ale kun segira ka na so nka nin waati in na e ko a ma tila ka samara ta ka taa nanzaralakaw fɛ yen wa dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na Chelsea e ko olu m'u bolo ɲɛsin a ma wa a kan ka taa ye nka min ye
a kun kan ka taa olu de fɛ yen nka a yira k'a fɔ nin waati na sa min ye Stade Brestois ye e ko a ma taa a tɛna taa boloda mana na olu fɛ yen wa euro wari $3 a bɛ bɛn miliyari 2 ma CFA la ko o de y'a ka contrat wari ye nin waati na kamalen an bɛ dugawu k'a ye Ala ka a garijɛgɛ tɔ bɛɛ lajɛlen foni kibaruya nin na dan sigi an ka wulada in na kibaruya la kibaruya minnu dira u ma ne ani e fɛ n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw la minnu ni si tɛ kelen an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco-arabe kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana no o ye franco-arabe kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye no o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco-arabe kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa o denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco-arabe kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco-arabe ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na